سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
اللهم صل على سيدنا محمد
محمد رسول الله الحمد لله على Allah juga yang harus baik. Juga suka makan ini raya. Makan di bayar baik pun lalu barang yang masing-masing itu. Apa sih baik? Alhamdulillah mandi je. Lo yang maksudnya ini nasi. Assalamualaikum. Ami ala fo ni na ala barka shegwa ma be ni yere ne barka Allah ame de bara mi na silame ya ke yere ne na mu shegwa ma silame ya ke yere ne shego ne bara mi ke abi saraye na mu shego akara wani boy ai wannan mu akara ya di alama na mu shego amadu akara yeru la ka nyuma fo ne fe wo fente ala kola abidile ma ala ka di shi ma ya fo ye katme ya namu ko el biru la ya kula ay wanamu ala ko baraji do ya ka le kulu ay wanamu nana ala kola aya kane ala ko ide ala ye bana se ko amadu ala ko be ko mini mammi folo bamana no kun jara ko kandi ko ka horonya ala ko be tedi Allahu akbar horonya kumi ma fa bamana njam wala abila be shipe Allahu akbar seko ambitia buide nyedo balundara bamana be na ka horonya la ya folo ka so silame ya manaya seko amadu ne bolo kushina de no la konya mangabe flo hu kudu dai wallahi du jole ka ba wallahi ne kundara dugu bolo ni yeso de ngele ni norale sula ka dabla bolo kudu we kamale ni ka fu barka Allah ne de mati ni fanye siribe oya soro silame amana ya seko nga horo ya kuma mine guru mani guru
Dame kumeya. Wallahi. Alisilame o. Seko. Akumi fɔfɔlɔ. Ni npogotigi kɔnɔma yɛrɛ dugu kɔnɔ. N'ale dugutigi bɛnna ko dugutigi bi sa. Tiɲɛ. O bi kɛ bilen. N'i y'a sɔrɔ o bi kɛ bilen dugutigi ti sa fila bi. Tiɲɛ sire. Seko. Amaba. Hɔrɔnya la. O kun ye dugu bila ko ye. Wallahi. Bamanan kun bi kafara bɔ a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ silamɛya man ɲi. Fɔlɔ hɔrɔnw ka cɛlasigi kun ye yan. Furumusow kun b'o kali ko ni ne sera ka cɛ sɔrɔ ɲana. Yala o dawu bɛ saya la. Nka silamɛ na n'o waaju ka f'u ye yan. Hɔrɔnya de y'a to yen. Ka kɔn sanba kelen ni kɔ ye dugu in na. N'a nɛgɛ dɛ silamɛw. An ye silamɛw de ye mɛ silamɛya ye kura ye yan. N'i b'a fɛ ka mɔgɔw ka don diinɛ la ni jamana in kɔnɔ yan walahi i nana hɔrɔnya ni danbe min sɔrɔ yan a sigi o kan kama n'o kɛra hɔrɔndenw bɛ tugu i la. N'o kɛra danbetigiw bɛ tugu i la. Bari anw ka sigi la yan ni y'anw ka jamana jɔ yan k'an ka duguw jɔ yan o kun ye hɔrɔnya ni danbe ye. Wa silamɛya nana o hɔrɔnya ni danbe de sɔrɔ yan wa anw y'a lajɛ mun kun ye sigi ja yan hɔrɔnya ni danbe don anw ye min silamɛya kunkɛ ye o de ye hɔrɔnya ni danbe fana ye. Maa o maa ti hɔrɔn ye a ti kɛ silamɛ ye. An tɛ nin ye a ma ɲagami yan. N taara kalan arabula ka na o caman de jɔlen tɛ nin ye kuma la. Mais e b'a buruju dɔn wa? Mais hɔrɔnw de tun bɛ yan ka kɔrɔ. Mais kalanko b'o la. A fɔra i ɲɛna ko hɔrɔnw de ye jamana in jɔ yan. Hɔrɔnw de ye duguw jɔ yan. Anw ka duguw sigi bɛ yan. K'a fɔ aw ye Bamakɔ. Jumɛn de kun don? Kɔ kun bɛ Bama ayiwa Bamaw kun bɛ kɔ min na o de tɔgɔ dala la ko Bamakɔ. Sigidasigilaw de y'a da la. Yala morikɛ dɔ de y'a kɛ yan. Sogonikɔ donsow kun bɛ taa jida min na Sogonikɔ. Sogo min yɔrɔ de kun don ko Sogonikɔ. Sogonikɔ o de ye Sogonikɔ. Manima bɛ yɔrɔ min na n'a bɛ fɔ Falajɛ o yɔrɔ in bɛɛ kun ye dilan de ye n'a bɛ fɔ Falaba de kun bɛ yen ko Falajɛ a ji bɛ jɛ payi. Ɲamakɔrɔ bɛ yɔrɔ min na Ɲamatu de ye. A bɛ faamu. Mɛɲɛmugu o de kun ye cɛ min ka buguda ye o de kun tɔgɔ ye ko Maɲa. Maɲa ka buguda Mɛɲɛmugu Maɲamugu. A bɛ fɔ de ko Maɲamugu. I ye morikɛ kelen tɔgɔ mɛn na. Numubugu morikɛ tɔgɔ dɔn wa? Ani silamɛw. A y'a janto nin na. Hɔrɔnya y'aw ka dugu si yan k'a sɔrɔ silamɛya ma se yan. Silamɛya nana a donna de ka na sɔrɔ mɔgɔw bɛ yan hɔrɔnw bɛ yan danbetigiw bɛ yan. O kama an sɔnna ka don diinɛ la. Nka o diinɛ in donna yan san 1000 fɔ. Muhamadu Abdulayi Sadu, Segu Salaw, ka taa se Buye, Haidara fa n'o ye Sɛgɛnɛ Amadu Bawolaw ye, ka taa bila Woloni karamɔgɔ Sola Sirikiw, Fayina karamɔgɔ Emami Sakiw, Seko Mayi, Seko Larabi, ka bila Ibrahima Ɲasiw na nin maa kelen t'a la min bɛ kama ka maa bɛɛ jango. Mais u ye mɔgɔw bila silamɛya la ni